Mali Premier ministre kɔrɔ Musa Mara, ale ɲangila ni san 2 kaso. An balimaw, aw bisimila Mali Actu ka kunnafoni kɛnɛ kan. Aw ladɔnniya k'a fɔ ko Musa Mara, ni ale ye Mali Premier ministre kɔrɔ ye, ale kun nɔ minɛla kabini utikalo tile fɔlɔ san 2025. Jalaki minnu kun talen don ka ɲɛsin a ma, o de kun ye ko a ye kumakanw bila bɔlɔlɔ sira fɛ minnu bɛ dankari kɛ jamana na, wa o kumakan ninnu bɛ jamana yɛrɛ fɛnɛ fɔnkɔɲɔgɔnya. Kabini ɔkutɔburu kalo laban na san 2025, kiiribulon min bɛ yen nɔ ni o ka baara ɲɛsinnen don cybercriminalité o kɛlɛli ma, o ye a ɲangi ka san 2 kasoladon ka o da kunna, ale ni sefa wari 100 000. O kiiri jaabi ninnu kɔni kɔfɛ, u ye appel kɛ. O kiiri jaabi kɔfɛ, u taara cour d'appel la. Yɛlɛma kɔni ma don ɲangili ninnu na, sabula o san 2 kelen de don, ale ni sefa wari 100 000. Nka san 2 in kɔni na, a yirala k'a fɔ ko san kelen kɔni, ko a b'o kɛ datugulen, ko fura kɔni to o la. Nka a tɔ san kelen dɔ, cogoya kɔni b'a bolo a ka se ka bɔ kaso la. K'aw ladɔnniya k'a fɔ ko Musa Mara, ale ye politiki maa ye, wa Mali Premier ministre kɔrɔlen fɛnɛ don. Fɛn min ye k'a yira k'a fɔ Musa Mara jamana in maaba don. Kunnafoniya minnu filɛ nin ye, olu de bɛ dan sigi a ka nin kiriko in na. Kibaruya wɛrɛ mana bɔ o kɔfɛ, an b'o da tulo kan. An balimaw, aw ni ce aw ka kulomajɔ la. Aw k'an bɛn sanga wɛrɛ.